ma caman ye cogo la ni kuma na cɛnimusoya kan i ma ye maa min ma ladamu i ma ye maa min tɛ diina mɔgɔ ye cɛnimusoya ye fɛn ye ni da ma maga la a kunpa na to dɔw la o yɛrɛ na dɔw bila k'a kɛ cogoya jugu la ka ko k'a kɔnɔna la ko minnu man ka k'a kɔnɔna la. Souvent a bɛ cɛw kɔnɔ n'i y'a ɲini muso fɛ dɔrɔn muso kan ka dilan di a nɛgɛ b'a la a nɛgɛ t'a la i b'a di a ma. Une fois que vous êtes mariés, aw kan ka communiquer pour que a kana na kɛ violence ye. Il faut que aw ka accord de kɛ a nɛgɛ bɛ aw fila la don min na aw ka se ka bɛnkan sɔrɔ a kan. Mais ni a kɛra jagoya ye muso kan an ka mɔgɔkɔrɔbaw b'a fɔ an ɲɛna ni cɛ mago jɔr'i la i bɛ dilan d'a ma. Alors que ne hakili la ni bana bɛ muso empêcher ou bien ni envie t'a la don min na cɛw fana kan k'a faamuya k'a fɔ ni i y'a forcer o ye violence dɔ de ye violence sexuelle dɔ de ye mariage kɔnɔna la. Ko su min bɛ ja o bɛ dɔn depuis wulafɛla la fɛn min don a bɛ labɛn de e ma fɛn min labɛn n'e nan'o improviser o ko sira sɔrɔ man di dɛ anw fɛ yan ka taa fɔ i mansa ye ko n cɛ binna n kan i b'o fɔ n da jumɛn parce que réaction fɔlɔ yɛrɛ bɛ kɛ min ye i cɛ tɛ wa ale de m'i furu wa cɛw ka sabali musow ka sabali an ka ɲɔgɔn faamuya ko mana gɛlɛya cogo o cogo n'an sigira k'a fɔ solution bɛ sɔrɔ a la i ɲɛ b'a la fagali ninnu caman bɛ kɛ violence de don furu la c'est parce que parents a ka b'u hakili ma quoi olu tilela ko tɛ o. Ni an ka kokoro ta k'u da k'u lajɛ i b'a ye k'a fɔ ko kokoro min ye maaw ka bɛnkanw de nka maa caman bolo ko laada ye fɛn de ye a bɛ komi diina k'a sɔrɔ laada ye hadamadenw ka bɛnkan de laada fana bɛ na waati dɔ de kama ka se ka maaw mako ɲa ni waati dɔw sera laada dɔw bɛ a ka kan olu ka se ka yɛlɛma walima u ka si latunu yɛrɛ n'i ye diinɛba ninnu ta a kɛra kerecɛn diinɛ a kɛra silamɛ diinɛ i b'a ye k'a fɔ ko kuma kelen bɛ cɛnimusoya kan sabu fɛn dɔ adamadenya tɛ se ka taa cogo si la cɛnimusoya yɛrɛ kan ka kɛ cogo min dilan kan ani cɛnimuso kan ka se ɲɔgɔn ma cogo min silamɛ diinɛ kuma na o kan nka e b'a mɛn alimami jumɛn na misiri kɔnɔ n'a bɛ kuma ninnu kan